بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا لا يمدنا منه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asilamɛw, an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. An bɛ Ala tanu danfɛn man Ala min ye. An bɛ Ala tanu, Ala wɛrɛ tɛ yen Ala min kɔ. An bɛ Ala tanu, Ala min ale de y'a daminɛ n'ale de b'a laban. An bɛ Ala tanu, Ala min ma dɛmɛ ɲini danfɛn fɛ a ka fɔli la walima a ka kɛli la. An bɛ Ala tanu, masa min jɔra n'a yɛrɛ ye, ale de y'an bɛɛ da, ale de bɛ tila k'an bɛɛ faga ka tila k'an bɛɛ wuli k'an ɲininka. An bɛ Ala tanu. Silamɛw, n'an bɔra yen, an b'i sɔlili Ala ka cidenba in kan, n'o de ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala wa sallama, a n'a sodenkɛ sanumanw, a n'a ka saaba ɲumanw, ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛlen ye sallallahu ta'ala wa sallama, fo ka taa se diɲɛ wuli don ma walima ka saya don ma. An b'i sɔlili u kan. N badenw, n'an bɔra yen, an bi aw bɛɛ don kiramandoya la ni silamɛya folikan sanuma ye, n'o de ye asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Ala ka nɛɛma ni kisi bɛ aw kan, aw minnu sɔnna k'a fɔ a dabara la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam. Aw minnu dusukun jɛnna ni o kumakan in ye, aw minnu jɔla ye o waleya, nin y'aw ka folikan sɛbɛn ye k'a to yɔrɔ bɛɛ la, waati bɛɛ la. N badenw, n'an bɔra yen, alhamdulillah, aw balimakɛ ani aw denkɛ n'a ka kalanden ani aw ka garibukɛ, n'o ye Ali Sangare ye Mali kɔnɔ, min faso ye Kulukoro région, Joyila cercle, Ngolobugu commune, dugula min ye Sirakɔrɔ jɛdala ye, min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Mali kɔnɔ yan, Bamaɲarɛ, Yirimajɔ, Kadɔbuguni na yan. O Ali Sangare de b'aw ɲɛfɛ bi, i n'a fɔ don tɔw an bɛ sigi aw ɲɛkɔrɔ yan cogo min na. O de b'aw ɲɛkɔrɔ. Ala sɔnna k'anw ka ɲɛnamaya bɛn Ala ka diinɛ fɔli ma dugukolo kan. Ala sɔnna k'anw ka ɲɛnamaya bɛn mɔgɔw jogo fɔli ma nin dugukolo in kan. Mangoya fura de b'anw bolo, mangoya nasi de b'an bolo, mangoya sɛbɛnnen de b'an bolo, mangoya tulu bɛ anw bolo. Sabu mɔgɔ min y'a ka ɲɛnamaya bila adamadenw jogo fɔli la, o ye mangoya yɛrɛ ye. Kaba an y'a daminɛ, an y'a dɔn an faw bɛ nɛni, an baw bɛ nɛni, an bɛ dɔgɔya, u bɛ diɲɛ k'a bɛɛ d'an kan, fagali bɛ se ka y'a la. Mɛ nin bɛɛ la, an donna nin kan. Nin bɛɛ la, an y'an jigi kɛ Ala ye nin bɛɛ kan. Nin bɛɛ la, an jɛnna ni nin bɛɛ kɛli ye. Ni fɛn o fɛn kɛra an na, Ala nɔfɛ, an kura n'a ye. Munna? Sabu an jigi d'an bɛ kɔndiyara ni dɔw kan, a bɛ fɔ min ma yawmal kiyama, n'o ye lahara don ye. Mɔgɔ min jigi d'an bɛ lahara don kan, o bɛ mɔgɔ kɔri yawan. dɔn an tugura ala min na o tɛ fila fɔ a tɛ fila fɔ kɔrɔ ye di anw tugura ala min na o t'a fɔ n b'a kɛ tan n'i y'a kɛ tan n b'a kɛ tan ka taa ye i y'a kɛ ten a m'a kɛ ten anw tugura ala min na o t'o kɛ anw tugura kiraba min na n'a tɔgɔ ye Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam o ma fila fɔ wa o tɛ fila fɔ a tɛ fila fɔ kɔrɔ ye di a t'a fɔ n'a ye nin kɛ ala bɛ sɔn a la n'a ma nin kɛ ala bɛ ban a la o tuma an k'a kɛ ala ka ban na fana Muhamadu to kabi yɔrɔ hati nabi umiyu o nabi umiyu kɛra diɲɛ patɔrɔn ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bon o tuma n'anw n'an bɛ kira la n'anw n'an bɛ ala la n'anw n'an bɛ lahara ko la anw b'an sigi k'an ka kɔndiyawalew bila lahara la dimi minnu bɛ don anw na an tɛ se k'a bɔ sabu kɔndiyawale bɛ yen lahara an jigi da o kan fajiri minnu bɛ k'anw na diɲɛ na an tɛ se k'a jaabi sabu anw jigi da b'a kan lahara ala k'a jaabi bamini minnu bɛ k'anw na nin dugukolo in kan anw t'a jaabi sabu anw bɛ fɛ lahara ala k'a jaabi mulɛti mana don an nɛgɛ la ka taa bila kaso la anw bɛ to ala kɔ sabu anw bɛ fɛ mulɛtitigi ka jɔ mulɛti ka jɔ anw yɛrɛw ka jɔ o tuma ala k'an juge ala k'o jaabi o tuma anw nana tɔɔrɔ hukumu kɔnɔna la nin dugukolo in kan wa an jɛna n'a ye o gɛlɛya n'o tɔɔrɔ kama an ka diinɛ maabaw an ka jamana maabaw an ka jamana karamɔgɔbaw an ka jamana maasabaw wuli kɛ b'olu kɔ k'u neni k'u dɔgɔya k'u jasi anw t'an da de dɛ an bɛ kuma nka an bɛ mun fɔ de masalan ni président mali jamanatigi ye an ka karamɔgɔ dɔ neni ne ti kuma n ko jamanatigi ye karamɔgɔ neni la ne bɛ kuma de n ko mɔgɔ dɔ ye karamɔgɔ neni min kan ka fɔ n b'o fɔ n bɛ da ye mɛ jamanatigi yɛrɛ tɔgɔ ye karisa ale de ye karamɔgɔ karisa neni la mɔgɔ min tɔɲɔna anw b'o tɔgɔ fɔ nka mɔgɔ min ye tɔɲɔni kɛ o tɔgɔ tɛ fɔ anw fɛ sabu ala ye tɔɲɔnikɛla de fɔ nka ala m'a tɔgɔ fɔ kuranɛ bɛɛ la mali président o b'a kɔnɔ wa o tɛ yen bon tuma ni président ye ayiwa karamɔgɔ dɔ ne ni mali kɔnɔ yan ni ne b'o lakale ne b'a fɔ de n ko mɔgɔ minnu bɛ ka n ka karamɔgɔ neni o tuma a ye sabali o tuma a y'a bɔ a fɛ ala bɛ aw sara lahara don mɛ n ti président tɔgɔ fɔ dɛ mɛ o tɛ ko président m'a neni dɛ non ale tɛ se k'a neni wa n'ale y'a neni n b'a fɔ tan n t'a tɔgɔ fɔ o de la a b'a ye anw ka kasɛti caman na mɔgɔ tɔgɔ t'a la k'a fɔ karisa ye nin kɛ karisa la a ma diya ɲɔgɔn an bɛn ma o t'a la anw kɔni bɛ kuma i b'a dɔn e min ye min kɛ e b'a dɔn nin y'i ko ye nka anw ti tɔgɔ fɔ pourquoi an ti sira ye i t'an balo i ka mugan d'an kɔnɔ an siri t'i la an jigi t'i kan nka pourquoi e tɔgɔ ti fɔ an fɛ n'anw ko président ye ayiwa karamɔgɔ karisa ne de ka mankan wuli o la ka président tɔgɔ fɔ ni minisiri y'a nɛni o tɛ minisiri ko ye président de tɔgɔ taara o ni députéw y'a nɛni députéw ma fɔ fɔlɔ fo ka kasɛti dilan o bɛɛ kama pour que ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ kuma ta dɔrɔn mali kɔnɔ mɔgɔ minnu ka baara ye diinɛ ɲɛmɔgɔw nɛni ye o tuma ala kira ko ta haramu don a y'a sɛbɛn n'a mɔgɔ b'a dɔn a dayɔrɔ la kaburu la ɔ ni président don o don ni minisiri y'a kɛ o don n'aw ka min yɛrɛ ka baara don o don kɛ pour que baara ka nɔgɔ an bolo mais don o don an bɛ dɔgɔya an mansaw bɛ neni an faw bɛ neni k'an baw neni an karamɔgɔw bɛ dɔgɔya k'u neni wa u ma foyi kɛ an mago bɛ jamana ka basigi la An mago bɛ Mali ka stabilité la. Nka an mago tɛ faama ka dɔrɔmɛ la, wa an mago tɛ ka faama sanu nkalon kan. Kuma min b'u da kɔnɔ, k'o bila. Président tɛ anw bolo cogo dɔn, a t'an ci cogo dɔn. A ka mugan d'an kɔnɔ, jamana faama bɛɛ kɔnɔ. Mais mun de bɛ yen, jamana ɲɛmaa n'a ɲɛmaa don, n'a ye ɲuman kɛ, o tɛ se ka fɔ wa? O ka kan ka fɔ. An ɲɛmaa n'a ye juguman kɛ, o tɛ se ka fɔ wa? O kan ka fɔ. Président kaba sigira, a ye wale fɛn o fɛn kɛ n'o wale juguman ye, hali min sera yɛrɛ ti ni ne kulo y'a mɛn, Ala ye seere, walayi ne ka document bɛ a kama, cachette bɛ a kama. Anw ti président ko, anw ti fanga ɲinina o, anw tɛ politicien ye, mais anw ye silamɛya waajulikɛla dɔ de ye, nka an ye maliden de ye, f'u k'o dɔn. An mansaw wolola Mali la yan de, anw ye maliden ye, nationalité malien. Bon, tuma olu ta ni Mali halalaya cɛ, ni Mali ko kuma wulila, a ta ko n tɛ se ka kuma la. N'o tɛ, n'a ka di ne ye, ne b'a fɔ n bɛ karisa fɛ, o ye ne kungo de ye. Mais karamɔgɔ y'a yira fana la, an kana o fɔ, komi an ka misiri kɔnɔ, bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ yen. Bon, n'an ko an bɛ dɔ fɛ, n ko an tɛ dɔ fɛ, o kana kɛ conflit dɔ ye adamadenya yɛrɛ la, sa mɔgɔya yɛrɛ la, walima diinɛ na. A b'a kalama ni vote bɛ kɛ, i bɛ taa gundo so de kɔnɔ, i kelen, i ni Ala, i ni foto, i b'a ta i kelen ni i ni muso ti don, i ni den ti don. Pourquoi? Munna? Parce que ko min don, a man ka bila kɛnɛjala kan. N'o tɛ, n'o don, o kan o kana kandidaw foto to kɛnɛ kan sugu la bɛɛ ɲɛna, i bɛ min fɛ, o bɛ tɛgɛ da o la. An ka bɔ dugu la. Bon, o tuma n'a kɛra gundo so ye, jamana de y'a kɛra kɛ gundo ye, k'an ka taa a kɛ gundo la. Bon, pourquoi anw da to gundo la? Nka Mali politique, Mali politique si ma politique faamu. O la de, anw ka kalan ye min yira an na politique la, fɛɛrɛ dɔ de don min bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la, k'a bɔ dibi la, k'a bila yeelen kan. Bon, anw ka parti n'o kɛra nin ye, ninnu ka parti ye nin ye, ninnu ta ye nin ye. Ni anw ka parti kɛra président ye, ninnu tɔw b'a ɲini sa ko f'anw ka fanga de ka tiɲɛ an bolo. O de u ka fara an kan k'an dɛmɛ la, u b'a ɲini sa fo an ka fanga tɛ ka lafiya kɔnɔ bilen abada, u b'o de ɲini. Mali tigi ma se ka bi, walayi. O bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ ka di o ma kɛ. Ni n bɔra yen, ni dɔrɔ yɛlɛla kun, ne min bɔra yen filɛ, ne tɛ taa n da de dɛ. Ne ka mɔgɔw bɛ kɛ o sira ma kɛ, u dɔ de ninnu contre-attaque, vengeance jamana kɔnɔ. Mais aw minnu filɛ candidat, aw minnu kunkolo foto filɛ nin ye ko candidat, jamana in tɛ aw ta ye, min b'a kunna bɛ o ta tɛ, ne yɛrɛ bɛ sigi fɛ, ne ta tɛ, malidenw de ta ye Mali ye. Bon, malidenw de ye an faralen ɲɔgɔn kan. An ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw nɛni na yan, k'u dɔgɔya yan. Karamɔgɔ dɔw sɔrɔla k'a fɔ u da la kutuba la ko sahaba dɔw nɛni na, ko aw ma kuma, donc ko n'aw nɛni na k'o ka kan. Jɔnni ye sahabaw bonya yira yan? Jɔnni ye silamɛya yɛrɛ valeur bonya yira yan? N ko anw de don, anw n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw de don. Bon, o tuma n'aw tilala ka wuli kun ka tila ka fara juguw kan nkalontigɛ ni janfa la, aw ka nafasɔrɔ sira kama, o y'a kungo de ye. Anw tɛ mɔgɔ dakan, tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ, mais an balima dɔ ka lɛtiri bɛ mun yan, a ko anw ye jitɔ de ye, ko mɔgɔ minnu bɛ karamɔgɔw nɛni, ko anw ti olu tɔgɔ fɔ, nka an bɛ u attaquer, k'an b'u kun dɔɔni, ɔ k'an bɛ dɔɔni f'u ma, mais ko an tɛ u nɛni, mais ko an t'u tɔgɔ fɔ dɛ, k'o ye jitɔya de ye. Bon, jitɔ kɔrɔ ye mɔgɔ min bɛ siran. A ye bamananw lajɛ, a ka tubabuw lajɛ, a ka arabuw lajɛ, a ka diɲɛ bɛɛ lajɛ. Fɛn o fɛn bɛ na ni sira ye, o nata ye. Mɔgɔ n'i natara, i bɛ siran. Bon, nata, anw bɛ nata jɔnni na Ala ka dugukolo kan? Anw bɛ nata jɔnni na Ala ka dugukolo kan? Anw natalen don Ala de la, ani Ala kira, ani lahara de la. E ka filɛli ɲɛ bɛ min ye, an n'o ɲɛ bɛ min na, fan kelen tɛ. Kana ni i ɲɛ mɛn an senkɔrɔ bani. Miiriya kelen t'an na. Hali ni fali ne sigilen o b'a dɔn nin kamalen nin min fɔ a b'a dɔn wa a tɛ siran. Ne y'o fɔ bɛɛ ye, ne tɛ siran. E aw yɛlɛn bɛ ne ti ni fɛnw kan ka kuma don wogulɔninw da, u bɛ Ayidara deli ka Ayidara dɔgɔya. Wogulɔninw dessin animé. Mais ne sigilen filɛ wogulɔnin da ne yɛrɛ, ne ye mɔgɔ de ye, n filɛ mɔgɔ kulɔnin. N sigilen filɛ nin ye wa, n ye n ka adresse bɛɛ di, bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔn. Bon o la u tɛ kelen ye, ka bɔ o yɔrɔ la e ye malangolo de ye wa, a tɛ jate. Donc o la ne tɛ n kɔ filɛ, n'u ye ne nɛni o y'o ko bannen de ye, ne kan ka nɛni de. Mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka jɛnɛ dabila ko jɛnɛkɛla tɛ dɔ f'i ma dɛ. A ye sɔrɔ to, dusu kana dɔ f'e ma. A ye namara to, namara kana dɔ f'e ma. O bɛ ɲɛ cogo di? A ye sabali. An karamɔgɔw ka nɛni bɛ an daw la. Anw nana mɛn dɛ ka na fɔ nɛnikɛlaw ye, a y'a wa ma. A kana dabila fiyewu, n'a sɛgɛnna a ye continuer. A ye courage ta, du courage. Aw bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲini, o b'an daw la. O bɛ anw da Ala la, k'an da kira la, k'an da silamɛya bonya na, a y'a wa ma. Wa o bɛ dɔ fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka valeur n'u ka bonya kan, a y'a t'a fɛ. A kana foyi bɔ a la. N'a ka di faamaw ye, o ka fara ka kun ne de. Waleya min ka kɛ, an b'a bɛɛ dɔn. Mɛ an tɛ kuma la. Komi a b'a dɔn élection ka surun. A tɔ ye san kelen ni dɔɔnin ye. Bon san kelen ni dɔɔnin élection kan ka labɛn. Jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi, mankan bɛɛ bɛ o nɔfɛ. K'a ɲini k'a dɔn silamɛw bɛ côté jumɛn na. K'a ɲini k'a dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ côté jumɛn na. Komi diinɛ ɲɛmɔgɔw ka jama ka ca ni diɲɛ jama bɛɛ ye bi Mali kɔnɔ. Ɔ ni mankan cira ka caya, président bɛ wari di ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔw ma, président bɛ u sara, a bɛ Mahamudu Diko sara, a bɛ Ayidara sara, mɛ Ayidara ta bɛ kɛ dogo la. Ɔ n'o kumaw fɔra sisan, olu kana bɔ ka fɛn dɔ fɔ wa? Ɔ n'o fɛn fɔra, a ti dɔ ta olu bɛ côté min na wa? Tamanisiraw goudron kun man ka da, jeune diplômé bɛ yen, sans emploi, baara t'u bolo, o de an ka goudron kɛ tamanisira kan, burusikɔnɔ dugu. O tuma an ka wari kɛ ka projet dɔ dayɛlɛ min bɛ se ka fantanw ni misikinɛw ka baara ko nɔgɔya. Ɔ n'o fɔra sisan, ayiwa walima président taara ayiwa karamɔgɔ Ayidara bamuso fo, ɔ tuma o kɛcogo man ɲɛ dɛ, c'est que u bɛ fili kelen de la. Ɔ o n'o kɛra u bɛ janfa de la, n'o kɛra a bɛ ka ŋani kɛ ka mandat préparer, n'o kɛra o tuma o ye campagne de ye. Ɔ n'o kɛra Ayidara n'a ka mɔgɔw bɛɛ bɛ na voter a ye, an y'a to an ka ɲɛɲini a bɛ to nin bɛɛ. Mais min kɛra mɔgɔ min ka fanga ɲini cogo ye, ka mɔgɔw su ka bila mɔgɔw la k'u dɔgɔya, k'u nɛni, k'u dɔgɔya, k'u walasa n k'a dɔn i bɛ jumɛn fɛ. Est ce que hali n'a dɔnna ko Ayidara t'o fɛ, est ce que Ayidara na voter ye? Ayidara tɛ dɛ, est ce que maliden yɛrɛ kan ka voter ye? Mɔgɔ min bɛ sɔn ka futinɛ wuli jamana kɔnɔ. Mɔgɔ minnu ka baara ye nin nɛni dɔn, wa mɔgɔ minnu y'u bila a la nin dɔn. Mais an y'an ɲɛ de ka Ala minɛ, sabula Ala ko ɲagami bɛ yen. Mais an kana mɔgɔ sɛgɛn na abada mawla ɲɔrɔ a ka kuma don. K'a fɔ Ala k'u fa abada f'u k'a ye. A ti ne kuma caman don, an kana pressé. Ayi nkalon ni tiɲɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni, ayi tiɲɛ k'i ka taa ka ci fɛ. N'i bɛ tiɲɛ ka diɲɛ bɛɛ contre toi, o tɛ si la. Ne ta tɛ k'a fɔ n bɛ kuma ko ka mɔgɔ défend, anw bɛ tiɲɛ de défend. Ne yɛrɛ kelen de filɛ, ne bɛ bolo kɔrɔta. Mali tɛ dɛ, diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, ne bɛ Ala nɔfɛ, i tɛ se. Faamaw tulo b'a la, ne ye ci f'u ɲɛna yan o. Président, ne ye kuma wuli fa ɲɛna yan. Anw tun b'a nɔfɛ. Diɲɛ bɛɛ contre ne Ali Sangare kelen ni tant que n bɛ Ala nɔfɛ, n bɛ Ala nɔfɛ, n bɛ Ala ko min fɔ ne la, o bɛ n kɔnɔ, n b'o waleya la. A tɛ se, hali mɛlɛkɛ tɛ se. Diɲɛ ka dɔgɔ o la. Bon o la an t'an kɔfilɛ diɲɛ nɔfɛ. Dakuruɲɛ kelen tɛ o bi duguma walahi. Mais an ti dakuruɲɛ kelen valeur ka bon k'a fɔ olu ma. Aw yɛrɛ b'an sigi don o don an karamɔgɔw ko don. Ko maa ni den ti maa bonya dɔn. Maa den ti maa dɔgɔya dɔn. Ko maa ni den ka maa bonya, anw bɛn'o diyagoya don o la wa? O kɔni ka gɛlɛn dɛ. K'u k'a wa ma, k'an sabakɔrɔ ne k'an dɔgɔya. N'i yɛlɛla sisan YouTube sanfɛ, ne ka wajuli minnu bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Ayidara ko kuma dɔɔnin bɛ minnu na, olu ye tasuma ye. Nin ni sibi b'a dugu kɔnɔ. Bilahi. Mais ne m'a fɔ i k'a lamɛn, n'i t'a fɛ tɛmɛ a kan. Nka ayi dɛ, n'o tɛ n'a yɛlɛla YouTube kan, a bɛ fɛn caman ye, an t'o fɛn, an t'o lajɛ yɛrɛ. Wa an tɛ kuma kan. An t'a filɛ, an t'a lajɛ. Bon, n'i ye min kɛ n'o ma ɲɛ, o de y'an ka kuma kan. Komi déjà adresse bɛ yen, n b'i wele téléphone na: allo, ɛ karisa, ayiwa, karisa de don nin jamana in na, fani dugu in na. Bon, n'i ka nin interview kuma in lamɛn, a kɛra nin yɔrɔ in na. Bon, i ye kuma dɔ fɔ a kɔnɔ. Bɔn, ne ka faamu na, fɔcogo wɛrɛ kuma la min tɛ nin ye, i n'a fɔ o ye nin kuma in ye. I b'a dɔn ko nin ye fasojɔla ye, i b'a dɔn ko nin ye silamɛ ye, i b'a dɔn ko nin ye mumuni ye, i b'a dɔn ko nin mago bɛ Ala la, i b'a dɔn ko nin mago bɛ jamana ka basigi la, i b'a dɔn ko nin b'a yɛrɛ kalama. Mɛ e nana, e yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka kalan maa si fɛ. E nana b'i su ka jeli kan ka ne tɔgɔ kɔrɔ nɛni. O kɔni ye kuma dɔ de ye, min ka di i y'o de fɔ, min ka di i y'o de fɔ, ale k'o de kɛ. Bon, o la ni ne ye n kɔfilɛ k'i lajɛ, a bɛ sɔrɔ n tɛ n ka baara si dɔn. Ne tɛ, ne tɛ n kɔfilɛ. U ka wa ma, u k'an neni min ka d'u ye, u k'an dɔgɔya min ka d'u ye, u ka fɛn bɛɛ k'an na, n jɛnna n'a bɛɛ ye. Mɛ an t'an na de dɛ, mɛ an t'u danga, an t'u neni, an t'u dɔgɔya. An bɛ mun kɛ? An bɛ Ala deli, Ala tiɲɛ dɛmɛ. An bɛ mun kɛ fana? An bɛ tila ka Ala deli, Ala bɛ jarabi min d'an ma an ka ɲɛnamaya la, Ala k'an s'a kɔrɔ. Ne tɛ ninnu, an t'an kɔfilɛ o la. Ninnu ka dɔgɔ, ninnu ye fɛn ye bilen de, a bɛ wuli, a bɛ bin, a ti yɔrɔ sɔrɔ yɛrɛ. Ala y'o de fɔ kira ma Tɔyifa kɛlɛ don. A bɔra Makan ka na Tɔyifa, a ye dɛmɛ ɲini Tɔyifakaw fɛ: a ye n dɛmɛ. Tɔyifakaw ye fatɔ lalatɔ denmisɛnw bɔ k'a bɔ kabakuru la k'a nɛni k'a dɔgɔya fo k'a senw tigɛ tigɛ, joli bɛ ka suru a kun. A don ani zeji don k'a ka jɛ ban. Munna kira nana a soso yɔrɔ dɔ la, a dɛsɛlen, sɛgɛnnen, sigilen, a ko aa, a ye ŋuna min kɛ aa ala, o yɔrɔ bɛɛ ala ye Jibirila caman. Mamadu bɛ mun kɛ? Mɛ n ko kira y'a ɲini de, Ala, ninnu tɛ ne dɔn, n'o tɛ o tɛ nin kɛ. Denmisɛn minnu ka baara ye, ayiwa, an ka karamɔgɔw ne ni ye kun dɔgɔya, denmisɛn ninnu t'u dɔn. Mɔgɔ min y'u bila o la, u t'a dɔn. Ala ka karamɔgɔ Ayidara dɔnni nɔgɔya Mali ani diɲɛ ye. Ayidara, Mali sɔrɔsiw ko k'i fo don dɔ la, ko don gɛlɛnba dɔ tɛmɛna i n'u cɛ, k'o don ne kun tɛ, ko Mali kun tɛ jɔ ɲama, Mali ko banna. Janvier kalo tile 9 2013, le 9 janvier 2013, ko e ye waleya min kɛ Mali ye su dugu tilama fɛ, 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin, mugu cɛla wa, i ni bilalen jamana nɔfɛ, ko k'i fo k'i barika da. Mais kuma, mɔgɔw ka kumaw tɛ kelen ye. C'est à dire, waleya dɔ bɛ kɛ jamana na, ne tɛ président sɔrɔ ka kuma a fɛ, ne tɛ ministre sɔrɔ ka kuma a fɛ. Ne bɛ mun kɛ? Ne bɛ n ka interview kɛ n ka so walima n ka kalankɛyɔrɔ la. O tuma k'a bila président bɛ se ka so cogo min na ni bonya ni yɛrɛ dɔ ye. Mais o ye ne ka faamu de ye, sabu ne t'a sɔrɔ ka kuma. Mais mɔgɔ min bɛ se ka taa kunfa direct, walima ka président wele dɔrɔn ka so, walima ka taa président yɛrɛ fɛ yen, est ce que o ka kan o ka interview kɛ wa? E yɛrɛ bɛ cɛ sɔrɔ ka ban, e bɛ mun interview kɛ? I bɛ taa kuma fɛ. N'a y'i faamu, a banna kɛ. Ɔ, n'a m'i faamu, min b'i fɛ, i b'o k'o fɔ mɔgɔw ye. Nka malidenw, Ayidara tɛ président ye ni silamɛya ɲɛmaa don. Mali bɛɛ tɛ silamɛya koyi. Kerecɛnw bi yan, n tɛ foyi la bi yan, kafiri dirɛtiw bi yan. Bon, o tuma yanni an bɛɛ ka wuli ko Ayidara, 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 o tuma Mali bɛɛ, Mali sigi ye Ayidara de ye. O Ayidara ye maliden dɔ de ye komi e ni ne, a n'an bɛɛ ka kan Maliko la. An kɛ, a n'an bɛɛ ka kan Maliko la. Bon, o la yanni an ka jigin Ayidara la, a fɔra ko an yɛrɛ tɛ yen. I tɛ fɛn min na i fa ka jamana ko la, i bɛ to da Ayidara kan cogo di? I tɛ fɛn min na i mansaw ka Maliko la, i bɛ to da Ayidara kan. Kaba wolola, a dɔw mansaw bɛɛ bɛ fanga wo kɔnɔnaw na, o sera ka mun kɛ yan? An ka lajɛ. Donc o la, anw ka interview tɛ ka mɔgɔ defa, walima ka mɔgɔ neni, walima ka mɔgɔ dɔgɔya. Nka anw bɛ Ala ani kira lajɛ, a n'an kaburu. An bɛ taa dingɛ min kɔnɔ, sibiri ɲɛ saba de don. K'i da bɔgɔmugu la, i muso t'a den ta, politiki t'i kɔrɔ ye, kamera t'i kɔrɔ ye, arajo t'i kɔrɔ ye, ordinateur t'i kɛrɛfɛ, climatiseur tɛ yen, ventilo tɛ yen, sɔrɔso tɛ yen, marifatigi tɛ yen, politiki tɛ kɛ yen, candidat tɛ don yen. I dalen kaburu den la, i ɲini kɛra ka bɔgɔ jigin kan. Mɔgɔw b'u bolo fura furakanw da banna. Mɔgɔw bɛ ko don ka anw to dingɛ min kɔnɔ, ne to dingɛ min kɔnɔ, ne bɛ kuma ka ɲɛ to o dingɛ de la. O tuma n'i ye gorobinɛ ye, ne t'a dɔn i bɛ yen. N'i ye faama ye, ne t'a dɔn i bɛ yen. N'i ye waritigi ye, ne t'a dɔn i bɛ yen. Ne sɛmɛ, ne sɛmɛ di la, ne jigi t'i kan. Ne ka mɔgɔ bɛ n bɔ, Ala ye fɛn min dɔn ka ma, o bɛ ne bɔ. Bon, o la ne ka mankan ka dɔgɔ. Ɔ, nka wuli kɛ bɛ ka diɲɛ k'a bɛ da la. Nka min fɛ a k'a fɔ dɔrɔn ko silamɛya kɔni a nana a yatimɛ diinɛ ma wa a bɛ ka taa o cogo la fo ka diɲɛ wuli diinɛ bɛ taa ɲɛ maɲumako de sɛgɛn ani ɲani n'i ye kiraw faga cogo lajɛ ka nabiɲumanw faga cogo lajɛ ka na ayiwa sahaba ɲumanw faga cogo lajɛ usumanu faga cogo n'i y'o lajɛ umaru faga cogo misiri la biɲɛ na n'i y'o lajɛ imamali kun ci yɔrɔ misiri kɔnɔ n'i y'o filɛ hasanu empoisonné yɔrɔ n'i y'o lajɛ n'i ye useni faga yɔrɔ lajɛ karabala aa n'i ye sɛnɛ amala o minɛ cogo lajɛ ayidara e ta in kan ka ko an fɛ sabu an y'a dɔn i bɔra olu la i tugura olu la wa i kɛra olu dɔ ye ayidara bamadani den hayidara bakidan den hayidara tamaninkaw den hayidara sɛgɛlakaw den hayidara jirabugukaw den hayidara ko goudron bɛna taa hayidara faso la a kɛra mankan ye wayi a ka kan ka kɛ mankan ye sabu hayidara faso bɛ burukina fɛ ale tɛ mali fɛ walima senegali fɛ walima jamana dɔ fɛ a tɛ mali fɛ o n'o tɛ tant que tamani bɛ mali fɛ yala goudron ta ka taa tamani tɛ projet dɔ ye yan projet bɛ senna k'a fɔ président yɛrɛ ɲuman na a ma se ka kɛ ten goudron dara dugu min na a bɛ sisan nka kuma ma k'o kan goudron ko tɛ o k'a ɲini k'a dɔn nin bɛɛ ye u président ɲinina de taara se ayiwa karamɔgɔw ma ɔ nka o n'a ye dɛ ala k'u sara mɔgɔ jugu bɛ baara min na dugu la ala k'a sara faama jugu bɛ ka baara min dugu la ala k'a sara dangadenw bɛ baara min na dugu la ala k'u sara olu bɛ ka min kɛ kɛnɛ kan ala k'u sara karamɔgɔw yɛrɛ bɛ min na dugu la ala k'u sara an bɛ min na kɛnɛ kan ala k'an sara jamana mali halisa an ka dugawu kɛ jamana ye silamɛw malidenw an mana dimi cogo o cogo a ye dugawu kɛ an ka faso ye an bɛ an ka faso fɛ ni faama jiginna an t'a fɛ nka an b'an ka faso fɛ ayiwa ni politisiyɛnw ye jamana ciyɔrɔ ɲini an t'u fɛ nka an bɛ an faso fɛ sabu jamana in mana maa si ka kɔnɔ minɛ na maa si o tuma ni e tiɲɛna an bɛ ban e la nka an b'an ka jamana fɛ bon an banina k'a fɔ mali tɛ taa ɲɛ mali ta ka tiɲɛ o tɛ dɛ an mago bɛ mali jɔli la ani tiɲɛ karamɔgɔ min bɛ se ka mali jɔli tiɲɛ ala k'o nati n'o bɛ ala k'o sabati faama min bɛ se ka mali jɔli tiɲɛ ye ala k'o nati n'a bi yan ala k'a sabati mali bɛ jɔ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ yarabi ala k'o k'an ye an bɛ sira min ala ka dɔn n'o cɛ mali bɛ jɔ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ala k'o sabati an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu yarabi an y'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ a ka ala yɛrɛ gundo kama ala ka basigi nati u ni mali kɔnɔna na yarabi an bɛ sira fɛn o fɛn ye ala ka don an n'a cɛ kira bonya n'a barika kama maa ɲumanw kama salala rasulu an bɛ yafa ɲini mali diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ka yafa ɲini mali karamɔgɔw fɛ ka yafa ɲini mali hakilitigi kɔnɔmaw fɛ k'a ɲini mali diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ani karamɔgɔ denmisɛnw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na nin yɔrɔ bɛ adressé olu la n'an bɛ kuma an ka kuma ni kodɔn ye walasa ɲɛmɔgɔ ninnu fana n'u ka bonya sɔrɔ t'u la mɛ n'an ye fɛn dɔ fɔ min tɛ fɛn dɔ ye an mago bɛ min na o ti ɲɛ o tuma pour que an mago ka ɲɛ ani diinɛ ka dɛmɛ ani jamana yɛrɛ ka basigi sɔrɔ o ti ɲɛ fo ka kɛ dɔ kan diinɛ ɲɛmɔgɔw a denmisɛnnakaw a n'a makɔrɔbalakaw an falakaw an bɛɛ ka jɛ ni a kɛli ye an kan walasa jamana in ka jɔ o tuma an b'a ɲini fana wajulikɛla minnu bɛ yen denmisɛnnakaw an b'a ɲini u fɛ u ka kuma ni bonya ni karama ye walasa an ka se ka wasa sɔrɔ ni mɔgɔ ye ka duloki fara duloki t'ale kan na i bɛ taa de n tɛ se ka foyi k'a la Hitler ko ten cɛ min ye bombe nucléaire dilan a ko ten ko mɔgɔ min mɔgɔlo ma ɲi n'a y'i dɔgɔya c'est à dire i ka nɛni ti fɛn ɲɛ mɔgɔ min n'a y'i nɛni k'i kana nɛni taa sabu n'i y'a nɛni i b'i mɔnɔ don i yɛrɛ la k'a yɛrɛ ta dugu a to yen et puis mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛ sababu ye k'i fa de nɛni ma awa i tɛ maa ɲɛnama ye mɔgɔ min fana bɛ i fa fila nɛni i tɛ maa ɲɛnama ye hali ni diinɛ ko yɛrɛ tɛ ka kɔn diinɛ ɲɛ mali la yan An bɛ dugawu kɛ ka dugawu ɲini an balimakɛ don Ali Sangare. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada ka waleɲuman dɔn. Asalamu aleykum warahmatulahi wabarakatuhu. Aw k'an bɛn.